Malion Malikono Malikoka anka foli ani tonni be ka taga bela jelen yoro afebe sogole mbana ni wakati la amba bela jelen fo dante foli mina bi mercredi no utukalo kile mwa ani shekin samba fla ani mwa nani bi amula kase bu mabel jawarama ka keni actualité mun be jamana kono ani jamana ko ka absa kamal solo to me ka to asigoro la yana nga do ngal kon nana be foli bla bubula aka foli dikan bogoma Malikono Malikoka bubu inkle me befu ka be wal nyondo ka do ke jamana ka fo ame yorom na ko sisa gosi ani anga chebaw ni terusu karlo no gon ame do ke ala ka seba di arme malima ame do ke jamana chena musu demse ani mabakro jamana ala ka baski ala ka kongorota di jamana yima ala ka jamana sangrota jamana mana bla fon fen ala ka jamana bla sans fait me nga sponsor officiel fu no ye Kiatou Diallo Beauté kabiri New York nga fuli bay me fuli bilibili krenkren ka di Joma Femi Douane DG Bafou inspecteur général avec Baramina Ayela, il est encore le vice-président de AOC OMD no Afrique occidentale centrale dugu moi annani o nyamuga be anga douane de bulu même profiter ka police DG fou quand profiter ka commissaire procureur bilibili fou no Cheikh Sala Sangare ka magistrat be fou a sababiala ka do ke awre obe baramna amano fili bala fembala alibi ka do ke mali ni malien pe surtout diaspora malien kufu ka fo diaspora e khaninti anim baraji aka tesirila mali diaspora ala kana fuy kula ala kuson ala ka lawasa duma vraiment me kuma la siga awma question mun be aw bisimila jaranye kako ikana ko kasi amaya albi ambaye kan ko fe aye do fara vidéo nous like ka ako partager pour que vidéo bi se stabiliser to ko mina joy e ka tamani ngal folo bubu amet tamani ni galuwe aya ka fo jamana e degreta ka degré ke ko famille l'état et national de catastrophe ko degrete mali konna la e malien ma familial bake a fenka a kunere muye walma catastrophe yere ibse kam fa ko ga bumabel aywa me jamana nyamgo fu ni état de catastrophe ta ka jatimne kalaje catastrophe be tieni ne kofo be tieni juguma ne kofo na frima ko ni catastrophe ko ni tieni ma fendi a dola ramsa fa be bonne de kofo catastrophe de koroy bonne ni ayala ka fo ko état de catastrophe déclaré là o koroko mali yoro ko tieni ni bonne be se kan aéro fambela makara mali ça fait état kamara be yoro appli kuna manake mali kun fa kun bonne be se ka digi appela jon abonné du jume ko sanji donc état de catastrophe ça que douglo rere do tap ça que volcan do tap ça que neige ça dépend ni ga dugu be situation ko be na so do tap ça que climat naturel o be ça que mais ala on garske ta que sanji di ni klinga kuma me domina yelela moi transition yanga fangadi ça fait souvent mo bulu kama sigi tegere fodron lote et état de catastrophe déclaré il a déclaré en son il a déclaré mais moune kangake mais tout mengangata quand j'ai vu le ministre avec attaque dengala boke samia wakati et ça c'est quoi mais sans tieni ma ke wati mina fonso fole dibra djoka e bra fonso kono bobo kada e bo bobo kada sini samena samba la jigintu ne boulot état de catastrophe n'a à déclarer là a quand a suivi mouillé des enquêtes administratives et judiciaires mouni en binu kono o koroko samia damina état de catastrophe déclaré c'est vrai état de catastrophe a déclaré là avec mon kofo o koro police be baramina do be foro ko yoro baw be tige sraw be tige sapeur pompier no protection civile o lubna do foro ko wulga to paraka docteur so konna la urgence konna la adnance yoro ka aménager état de catastrophe ben be ko fo ou bi se ka yoro aménager ka fara urgence ka ina fo hôpital di mali na nyono se ka yoro fla aménager ko beke urgence donc il n'est pas dit que urgence mu be foro ou be do foro parce que amé gela kono ma babi
maa ba bi saba ani kɔnɔntɔn ani kunkanyanfɛn o de ye kɔlɔlɔ sɔrɔ maa kɛmɛ nin kɔ o den tora a la maa mugan nin kɔ o den tora a la maa kɛmɛ nin kɔ o ye bana sɔrɔ la du ba joli bɛ yen min binna nin bɛɛ ju ye jɔn ye an ɲɛ b'a tigi la mɔgɔ kelenw na a bɛɛ ye maires ni préfets ni sous-préfets ka yɔrɔ feerelen et bɛ ka taa état de catastrophe déclaré alors que c'est les représentants encore de l'État ils sont à la base donc État de 4 milliards là-bas pour réparer les préjudices causés par les agents publics. À quoi j'ai les documents complets du classement. Ça veut quoi État Kayoro Mumbi. Patrimoine de l'État à Vénébouléa. Moi, je suis immobilier. Équipement public fait le classeur à Vénébouléa. Équipement public là, à Béjora. 3500 équipements publics, collectifs plutôt, à Béjora. Nyamamboro, bis 32 sites de dépôts d'ordre de combien, des sites de zones de transit de combien. Oui, à Belgio, à Bekra Villa, on est états-unis. Toi, tu penses que Djamana Tsika Mara Town, ni Hineyo. Djamana Tsika Mara ni mesure façon. C'est vrai, on est état de catastrophe déclaré, mais on a une solution posée. Il est temps de mettre en demeure toutes les mairies. Beka lajɛ I ye dingɛ kɔnɔna min dira u ka taa urbanisme service urbanisme bɛ mairie kɔnɔna la k'u bila ka taa dalen u ka taa dingɛ kɔnɔnaw ni so minnu jɔlen don anarchiquement minnu kɛlen bɛ ka obstruction kɛ u ka taa so bɛɛ recensé u kana hésiter k'a so bɛɛ ci n'u m'a kɛ a bɛ ni Ala cɛ État ne peut pas s'en sortir ça ne peut pas aller e bɛ ka taa dɔ kelen bɛ ka taa cour jɔ dingɛ kɔnɔ dɔ kelen bɛ ka taa so jɔ dingɛ kɔnɔ dɔ kelen bɛ ka taa et puis à Colombie tamit ji bɛ fara ka don fantanw de kan dɔw kelen bɛ ka taa badabolow di a ye taa Mayamugu corniche kɔnɔna la Mayamugu secteur 1 2 3 4 a bɛɛ la jɔn y'a di corniche kɔnɔnaw badingɛ kɔnɔnaw mɔgɔw bɔra k'u jɔ dugutigiw taara kaso la nin kama jeunes nana k'u ci ka jeunes dɔw taara kaso la nin ko in kama dɔw ye gɛlɛya sɔrɔ nin ko ninnu kama et aujourd'hui Ala ye tiɲɛ di population ma bi ji b'a la ka tiɲɛni kɛ ji yɛlɛla fala sanfɛ avec ji yɛlɛna avec une augmentation de 6,7 centimètres ji yɛlɛla fala kan n'o ye mais a bɛna fɛ a bɛ taa min an ɲɛ bɛ réalité la état tɛ koyi état de catastrophe déclaré tɛ koyi il faut encore poser il faut prendre des mesures exceptionnelles état de ta ye dugukolo bɛɛ a y'a so bɛɛ réquisitionné le ministre l'urbanisme ministre a kulo bɛ na kulo b'a la u taara Atibugu so recensé so min bɛ location na so ba joli o de bɛ location na so ba joli o datugunen don mɔgɔw ka so b'a la ka bin fantanw tɛ koyi mɔgɔw bɛ ko fantanw tɛ dɛ Ala de ye ji kɔlɔlɔ bi u kan ani fantanya tɛ kelen ye wa soko dɛsɛ fɛnɛ tɛ fanga dɔ de y'a d'u ma donc état de fɛnɛ ta ye logement sociaux ninnu ye a y'u ta ka t'u bila logement sociaux minnu bɛ yen n'u datugulen don n'u bɛ location minnu bɛ location an ka t'olu ma minnu datugulen don n'i y'a mɛn i bɛ logement sociaux sɔrɔ k'a datugu k'a bila ji bɛ ka taa ni dɔ ka so ye état doit prendre des mesures fortes 4 milliards in bɛ kɛ ka mun de kɛ ka taa balo di min ekɔliso kɔnɔnaw la ɲɛgɛn kelen ɲɛgɛn fila den ni faw bɛ si ɲɔgɔn kan duw dalen bɛ nin bɛ se ka cogo di duw datugunen bɛ i tɛ Mali région foyi ta ko logement sociaux bɛ yen k'a datugunen tɛ tiɲɛni kɛra bila min na a ye taa Fana mara kɔnɔna la logement sociaux datugunen bɛ yen a ye mɔgɔw déclarer a ye mɔgɔw déloger a ye mɔgɔw ta ka t'u installer yɔrɔ kɔnɔ yɔrɔ min si c'est habitable ekɔliso kɔnɔna ninnu tɛ o denmisɛnninw bɛna ta sisan en peu près 2 mois après o b'a sɔrɔ sanji bɛ sen na a b'a kɛ cogo di fo jamana ka hinɛ bɔ a dusukun na jamana kana fɔ k'a bɛ mɔgɔ si tɛna k'a fɔ k'a bɛ préjudice dɔ causer jamana ka k'o réparer jamana tɛ se ka mara n'o ye o jamana bɛ mara ni mun ye mesure forte donc so minnu bɛ dingɛ kɔnɔ n'u sow ma bɔ yen ji t'a tɛmɛ sira bila ça fait i b'a dɔn mɔgɔ tɛ sabali Ala tɛ sabali ko ye mɔgɔ de bɛ sabali ni Ala ye fɛn dan cogo min na n'an b'a bɔ yen Ala b'a ka kɛta kɛ ji ye tɛmɛ sira de kɔdingɛ kɔnɔna tɛ yen min m'a feere badingɛ kɔnɔna tɛ yen min m'a feere pont jɔra sira foyi tɛ yen a maires bɛ balolen dɔw sara dɔw bɛ balolen a préfets bɛ yen a sous préfets bɛ yen gouverneur minnu y'a don a titre foncier signé u bɛ yen mais en même temps a bɛ mun de kɛ avant de déclarer l'état de catastrophe wa n t'a dɔn a bɛ fɔ cogo bɛ état de catastrophe donc maintenant a y'a lajɛ enquête ka dayɛlɛ moi je ne suis pas d'accord avec les victimes ko 600 et quelques kilomètres de caniveau de curage et après
e bɛ dingɛ bɔ fɛn kɔnɔ nin waati tɛ nin waati ye o ninnu ye mesure préventive de mun kan ka ta avant samiya kun bɛ bɔ salon samiya kɛra cogo min na ça fait n'a fɔra i ma ko ministeriya ye koba de cɛ ye kelen dɔrɔn de n'a fɔra i ma ministre c'est pas parce que i bɛna dingɛ bɔ bi san kɔrɔla la k'a fɔ ko bɛ taa caméra jɔ o la ko i ye baara ɲuman kɛ non ninnu ye baaraw de minnu kan ka kɔn ka kɛ en amont et san bɛ nalen waati min na dingɛ bɛ bɔ o waati o ji bɛ taa min o bɔ kelen ta dingɛ o dingɛ kelen kɔnɔ wa ni bolo les curages de caniveaux les collecteurs et consorts nin bɛɛ baara bɛ kɛ ka kɔn yanni samiya de ɲɛ a bɛ fɔ o de ma ko ministre tɛ dɔwɛrɛ ye koyi ale ye superviseur de observateur des ministres ye donc nin baara minnu filɛ nin ye État kan ka sanction de ta ni mɔgɔ kelen sanctionné la sini mɔgɔ fila mɔgɔ wɛrɛ tɛ dingɛ kɔnɔna feere minnu y'a kɛ ils ont fait parce que en matière en droit administratif il y a des actes de gouvernement et actes du gouvernement c'est-à-dire acte dɔw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ l'argent engage l'État i bɛ taa sɔrɔ acte dɔw fana bɛ yen i y'i yɛrɛ de engagé i bɛ fɛn min kɛ a bɛ dan i yɛrɛ de la parce que min fɔra i ye sariya la n'i m'o kɛ o y'i kungo de ye o i se ka ko wa ko parce que ko e de y'a signé ou bien de y'a kɛ tan n'i y'a signé ka sɔrɔ sariya kɔnɔ ko tɛ tu en fais les frais e kelen de b'i jɔ a ko kɔrɔ donc an kana fɔ an bɛ taa ni état d'âme façon dɔ ye jamana ka nin décret min filɛ nin ye ne bolo nin tali kɔfɛ mesure wɛrɛ kan ka ta enquête kan ka dayɛlɛ commune bɛɛ maire kan ka na ka dalwa ye dingɛ kɔnɔna in jɔn de y'a di maire karisa de y'a di i y'a di i ye conseil est-ce que commissaire communal urina kan non o ma est-ce que i ye domaine consulté non est-ce que i ye urbanisme consulté non est-ce que i ye service technique minnu bɛ i ka fɛn kɔnɔ non i t'i miiri collectivité foyi tɛ yen ko y a pas les services déconcentrés de l'État o tɛ yen k'a daminɛ mairie kɔnɔna la ka taa préfecture sous préfecture i bɛ taa sɔrɔ l'État envoie des antennes domaine bɛ yen urbanisme bɛ yen a bɛɛ bɛ yen nin bɛɛ kun ye mun ye n'i bɛ fɛn o fɛn kɛ ninnu consulter e b'i ban o ma ka taa tiɲɛni kɛ et c'est l'État qui répare mɔgɔw bɛ tila ka impôt taxer donc moi je veux que l'État prenne des sanctions fortes k'a sigi mɔgɔ minnu ye nin kɛ so ninnu ka démoli ka bɔ yen sow tɛ se ka ɲa sow mana ɲa cogo o cogo ko so ninnu valeur ka bon a tɛ hadamaden nin bɔ fɛn fɛn mana kɛ so ninnu na k'a ka bon a tɛ hadamaden nin bɔ donc vraiment n bɛ fɛ ka bɔ o kuma kelen kɔnɔ n'o ye. ok Bobo an bɛ taa ɲɛfɛ an ka président de la transition k'a kan ka taga Chine samedi nata ye yalama i bɛ se ka jumɛn fɔ a kan ani maliyɛnw bɛ se k'u sigi ni jumɛn ye. Assimi bɛ taalen Chine an bɛ taalen partenariat baara min kɛ a ko ka ca mais n bɛ fitini dɔrɔn fɔ maliyɛnw ye chinois ka société bɛ dɔ bɛ yen ale de ɲɔgɔn tɛ yen installation na gazoduc ninnu na ani oléoduc la donc ale de ɲɔgɔn tɛ yen o installation ninnu na donc i b'a ye k'a fɔ bi an ka kɔrɔnfɛla bɛɛ minɛ an bɛ ka camancɛ bolo minɛ an bɛ ka fɛn caman minɛ parce que chinois ka projet caman tun bɛ yan depuis Moribo tile wagati a bɛ nɛgɛko ko fɔ a bɛ araye ko fɔ a bɛ gazi baarali ko fɔ donc i ɲɛ b'a la k'a fɔ Chine bɛ se ka o partenariat baara ninnu ka an ye filanan ye mun ye Chine ka société dɔ fana bɛ yen min bɛ se ka an to baara la guerre bɛ sen na parce que Mali man k'i sigi bilen k'a fɔ k'a bɛ guerre bannen kɔnɔ ka sɔrɔ k'a ka exploitation kɛ i b'a dɔn o problème de ye Mali faamaw sɔrɔ pétrole bɛ Mali la a tɛ ka bɔ gaz bɛ Mali la a tɛ ka bɔ donc tuyau minnu kan ka tɛmɛ ka ni chinois y'a baara kɛ Niger o baara kelen de kan ka kɛ Mali courant fan fɛ ka bɔ ni Libye ye ka taa n'an ka pétrole n'an ka gaz ye ka taa feere ɲuman na Mali problème tɛ se ka ban a bara ni partenaires mana ni mesures de sécurité ye tu sais que n'i y'a ye u b'i attaquer kuma bɛɛ parce que mɔgɔ de fana tɛ i fɛ yen min fana bɛ yen ni puissance militaire don parce que ni chinois ka société mɔgɔw bila ka na o fana b'u yɛrɛ armée de o fana b'u armée de donc Mali ka problème kɛra mun ye an ye contrat signé sans aucune mesure de sécurité anw bɛ a bɛ wari k'a lajɛ anw de bɛ ala minɛ ka contrat ta k'a di société ma o société bɛna bɔ an ka sɔrɔsiw de bɛ sa o société surveiller la o t'a la o n'an ye contrat d'i ma i ka sɔrɔsi bɛ sa an ta bɛ sa i ka sɔrɔsi bɛ balo an ta bɛ balo i b'an dɛmɛ k'an ka jamana protéger bi o baara de bɛ ka taa kɛ tu sais que an bɛ sanu a fɛn fɛn kan ka kɛ fɛn fɛn bɛ Mali la a bɛɛ bɔtɔ de don u ka société min bɛ yen ale socialiselen don o de la a b'i to ale mago tɛ guerre la dɛ a b'i to guerre de la ka baara ninnu kɛ ka s'a dan na donc bi Assimi ka tagali tare de don Assimi bɔ man di de ni Assimi bɔtɔ fo signature gɛlɛn partenariat baw Assimi bɛ bɔ o de la maliyɛnw k'u kulo la kibaruya duman ba kan bi an b'an i t'a mɛn k'a fɔ ko nin hɛrɛ kelen min Mali la k'a tɛ bɔ tun a kɛra gaz ye o a kɛra nɛgɛ ye o a kɛra fɛn caman ye an ka projet caman bɛ yen depuis 64 chinois de tun y'a baara kɛ depuis 67 encore a plan de développement dalen bɛ yen tubabuw y'u sen n'a kan bon bi an bɛna taa o baara ninnu de kɛ Assimi ka tagali bɛ boli ni partenariat kura ninnu de kan an bɛ ka taa nin ko ninnu de labɛn
jawe ni ngalti bolo ayiwa bon information sɔrɔ k'a fɔ ko an ka miiri ninnu bɛ Mali nɔrɔ yan fan na ko désormais ko Mali yɛrɛ de bɛna na a baaraw kɛ ka gérer ka contrat di a dicogo la i n'a fɔ ko Mali jamana fantɔ a bolofara tɔw bɛ cogo min na olu bɛ gérer cogo min na ko Mali ayiwa nɔrɔ yan fan fɛnɛ sanu k'olu fɛnɛ bɛna na kɛ o cogoya kelen na yala i bɛ mun kalama nin information na. Ne bɛ yafa ne ɲinibaga bɛɛ ma maa maa bɛ ne buruja ne yafa ne b'a bɛɛ ma ne ye fɛn fɛn fɔ a bɛɛ kɛra don min na ne b'a fɔ n ko min 11 de bɛ Mali kɔrɔ yan fan fɛ n ko Mali min ni bɛna Mali servi hali an bɛ wariko min baara kan k'a kɛ la n ko c'est pas l'appel an ka wari ta ka an ka minnu ta ka taa consigne Mali min bɛ kɛ joli san 11 bɛ nord la 15 bɛ Mali centre ni sud la Mali min bɛ kɛ minimum 26 15 000 de bɛ Mali la entre Sikaso et Kayi 11 000 découverte kɛra Kidal Tezawaten Inafarak Gao Tombouctou n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn 11 000 de bɛ anw taara ɲɛ jɔ a bɛɛ la Kayi n b'a fɔ don min na ne ɲinibagaw ye kuma bɛ fɔ ma mais bi a bɛ cogo di Mali jamana yɛrɛ de bɔra k'a baara latigɛ san kɔnɔ a mini kelen bɛ yen an taara a dɔ la a mini kelen bɛ yen o don an bɛ taa jɔ don min na ka sema mɔgɔw ka bɔlikɛ minɛnw machine lajɛ an taara ka taa lajɛ sema mɔgɔw bɛ machine bɔ a don cɛ dɔ ko an ma ko sema mɔgɔw de la ka mini kelen de la ka 27 kilos d'or bɔ don kelen et puis il b'a dɔn c'est de façon artisanale machine battée les machine fitini donc n'i ye machine ɲɛnama sigi yen dun c'est pour cela nord récupérer gansan bɛ a nafa a bɛ kɛ sababu ye kan an ye fɛn fɛn don armement na an ye fɛn fɛn don kɛlɛ la an ye fɛn fɛn don migi la an ye fɛn fɛn don fɛn fɛn na an b'a bɛɛ wɔri bɔ k'a ban pepu a bɛɛ ni Ala ta la an tɛ san kelen sɔrɔ kosɔn an b'a bɔ a contrat kelen an b'a bɔ k'a ban sinon ka gazodigi nin baara mana kɛ k'o bɔ k'o tugu Niger ta la k'an ka gaz n'an ka pétrole ka se ka sama ka bɔ k'o baara kɛ k'o sécuriser ka boulevard baw bɔ ka siraba ɲumanw bɔ k'o développer ka tila tun ka min ninnu bila baara la wallahi i tɛ terrorisme kuma mɛn nord la tun i tɛ terrorisme kuma mɛn nord la tun dɔw ko dusukɔrɔfɛn de bɛ na ni kɛlɛ mankan mɔgɔ de finna wa n'a nana ni kɛlɛ i b'i labɛn ni m'i labɛn i bɛ fu de la donc c'est pour te dire que min min kuma fɔra nin ne yafara ɲinibaga bɛɛ ma bɛɛ ye kuma bɛ fɔ ne ma a wagati quand je dis qu'on a découvert des mines bɛɛ ta fɔ mais bi de Mali sanu bɛna Mali nafa Mali wari ma sabu aw bɛna Asimi ko nafa dɔn o to ne bɛ Asimi bila maɲumanya place de la quoi ne tɛ Asimi kɛ i b'a fɔ ko aw bɛ tɔw kɛ cogo min na o tɛ ne y'anw tugulen mɔgɔ kan an fa bɛ nin kama an ba bɛ nin kama sabu Asimi ɲɛ bɛ Mali la yɔrɔ min na Asimi ɲɛ bɛ Mali loloma de la Mali a sous forme d'étoile Asimi bɛ ka Mali kɛ ten de Mali ye donda 7 a donda kelen kelen bɛɛ k'i miiri armement min kan ka labɛn a kama a baara bɛ ka labɛn Chinois kan k'an dɛmɛ a baara la Irisiw kan k'an dɛmɛ a baara la donc e k'i miiri ka jamana donda 7 ta i k'a lajɛ n'a bɛɛ sécurisera a bɛ jamana hɛrɛ de kofɔ a bɛ jamana bɔnɛ de kofɔ nin minimum filɛ nin k'a daminɛ Gao ka taa le bassin de Gao le bassin de Taoudeni ne y'a étude kɛ ne y'a ye ne y'a plan ne y'a fɛn bɛɛ ye Mali ye masakɛ jamana de Mali man k'i kan man jigin fɛn ye n'i ma diya mɔgɔ min ye to i sigiyɔrɔ la ye i k'i yɛrɛ faga ye le Mali dispose 29 sites forages o de bɛ Mali bolo dingɛ i bɛ dingɛ dɔn ça fait dingɛ o 29 de bɛ Mali bolo donc 5 grands bassins o de bɛ Mali bolo k'a daminɛ kabini Nara ka taa bila fo Taoudeni a bassin kelen kelen bɛɛ bonya mana finɛ tita da la Algérie tun bɛ communauté russe bila ka na Nara Pérou Farabougou Kurani mɔgɔ anw attaqué ils sont venus maintenant par l'Algérie appuyé financé par Qatar an y'a fɔ yan n'o tɛ nafa jumɛn bɛ Farabougou minɛli la Farabougou minɛli tɛ dɔwɛrɛ foyi ye c'est pour prendre le contrôle des bassins de Nara le bassin de Nara bloc 1 et bloc 4 bloc 8 bloc 5 a bɛ jɔn bolo a bɛ Sipexi a bɛ Sonatrach de bolo Algérie surtout de bɛ ko Sonatrach mais bi de Mali bɛna ka fɛn bɛɛ nafa minɛ k'a k'a yɛrɛ ta ye donc fɛn min découverte kɛra Kidal et nord la n'a sanu ni a fɛnw baara bɛ ka kɛ bi alhamdulilayi jamana y'a récupérer a minute 11 de don ka bɔ fo Gao k'i kunda est-ce que b'a kalama fo Tezawaten a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan minute 1 n b'a bɛɛ mini bɛɛ position dɔn donc anw man kɛ mɔgɔ jaabibaga ye quoi an k'an ka jamana nafa de ta k'a fɔ jamanadenw ye Ala ye tiɲɛ wɛrɛ bange ne ka kuma kɔnɔ ka gouvernement féliciter nin na a contrat bɛɛ bɛ ka kasi contrat t'u ni mɔgɔ cɛ jɔn tun b'a bɔ fɔlɔ-fɔlɔ n ko CEDEAO mɔgɔ de tun bɛ taa bɔ
des Béninois, des Togolais, ne de y'a fina, olu kun t'a sanu san. Ministre mɔgɔw ma yɛrɛ sanu feere an ka jamana fɛ. On a intercepté un camion. A chauffeur kɛ kulo bɛ na, an y'a lajɔ. Camion in kɔnɔna na mun taara ye, sanu de kun b'a kɔnɔ. An ye gradɛriw ye Kidali. Mɔgɔw yɛrɛ wele ɲɛ ko mun na ko dingɛsen minɛ bɛ k'an mun na. Maman kun bɛ Faransi ka opération Barkhane na tous les éléments de la troupe au sol a bɛɛ kun géologue. A bɛɛ kun ingénieur géologue ni miniw ni criticataw ye. Faransi furadama kun bɛ bombardement dɔ kɛ Mali kɔrɔfan fan fɛ. A bɛɛ kun ye nkalon Faransi kun bɛ bombardement kɛ ka kulu dɔ ci ka essence dɔ ka étude ka kan. Ko terroristes bɛ ka sɔrɔ nkalon don. U bɛ sanu ɲini na. N ko zone de tampon kun bɛ nord la. Ko Mali armée tɛ tɛmɛ nin kan waso u bɛ ka baara kɛ. Bi nin bɛɛ banna. C'est Mali mana ka nafa sɔrɔ Mali mago tɛ tagali la Mali mago tɛ bɔli la kɔfɛ quoi. Mɔgɔw de dalen tɛ nin na dɔw de dalen tɛ nin na ko nin de tɛ tiɲɛ ye. O de y'a to on nous traite de tout. Des menteurs, des temps de waati bɛɛ n'a ka fatɔ don waati bɛɛ n'a ka naloma don waati bɛɛ n'a ka kunfin don. Cher Daniel, Bibi n'a bɔ jɔ ka se journaliste ka taa journaliste b'o kɛrɛ la. Mais cher Daniel maintenant est un agent de renseignement de la justice française. Français service de renseignement do. Mais bi n ka mɔgɔw tɛ journaliste ye. Et Mali journaliste jɔn bolo ka fɔ cher Daniel don ta ka bɔ ta. Alors que furadama il communique directement maintenant avec l'armée française. Français bɛ mɔgɔ mɔgɔw bila ka na anw fɛ journaliste a bɛɛ y'u ka renseignement mɔgɔw de u b'u yɛrɛ kɛ journaliste ni fɛnw de. Mais o y'a sɔrɔ anw taw sigilen bɛ ka ɲɔgɔn na gosi nin journaliste nin tɛ journaliste. Donc vraiment c'est pour te dire que bravo à nos autorités. Nin yɔrɔ min récupérer filɛ nin nin m'an ka kɛlɛ nafa bɔ k'a ban sabu an ye wari fɛn fɛn don kɛlɛ na n'an bɛ kule la a b'a bɛɛ ban sɔgɔmada kelen a minute kelen kelen bɛɛ à partir de 3 mètres tu as accès à l'or. Ça fait à investissement le coût d'investissement est tellement minime. Nord damandengɛ kelen n'i y'a sɔrɔ i tilala de. A kana ne ɲininka dɛ a ye Niger minnu bɛ bɔ Niger minnu bɛ bɔ Algérie ka na a y'olu ɲininka la. Ça fait n k'a y'i jɔ ni Algérie économie 30% de. L'économie algérienne est à 30%. Mali bɛ ka fɛn mun récupérer ka na ça fait Assimi transition ko in a bɛna faamu hali bi quoi. Voilà. Ok. Bon an bɛ taa ɲɛfɛ an bɛ taga toujours an bɛ to Tezawaten kɔnɔna na Algérie. An y'a ye k'a fɔ ko u ka lasigiden min bɛ Nations Unies kɔnɔna na k'a bɔra ka kumakan caman fɔ an yɛrɛ ka Mali ma kɛrɛnkɛrɛnnen na ko jamana min bɛ n'u bɛ frontière la i y'a ka kumakanw lamɛn i bɛ se ka jumɛn fɔ Algérie lasigiden min bɛ Nations Unies na. Musa Algérie lasigiden min bɛ Nations Unies na a yɛrɛ bangera san 1951. A tɔgɔ de ko Amar Benjama. Amar Benjama a b'a k'a fɔ diplomate don a y'u ka école nationale d'administration de kɛ a intégré le ministre des affaires étrangères la a ye baara sɔrɔ yen en 1975. Nin cɛ min don il a été au service de renseignement russe wagati min na URSS kun bɛ wagati min na il a été ambassadeur à l'URSS ambassadeur d'Algérie à l'URSS en 1980 ka taa bila en 1984 la. Nin cɛ kelen en 2010 ka taa bila 2013 la nin cɛ kelen était le chef de la délégation auprès de l'Union européenne. Nin cɛ kelen était dominant OTAN ni France bɛ jɛ k'i tigɛ di ɲɔgɔn ma en 2009 n'u ye terroristes dilan k'u bila o don ni France y'i démarrer ka bɔ Russie la. Donc OTAN ka nali baara ni fɛn bɛɛ bɛ ka kɛ nin ye Amar Benjama ale de y'a baara bɛɛ kɛ ale de ye approche créé OTAN ale ni Algérie ni ɲɔgɔn cɛ. Mali terrorisme yɛrɛ cerveau de ye nin ye. Mali yɛrɛ rébellion cerveau de ye nin ye. En 2010 fo ka taa bila en 2013 là il était encore le représentant de l'Algérie auprès à l'OTAN. Ale tun bɛ Algérie ka intérêt défend OTAN na. O de san kɔnɔna la u ye étude kɛ Algérie y'a ka base dɔw labila OTAN ye renseignement caman ta o yɔrɔ kofɔlen ninnu na. Donc c'est pour te dire que il fut ambassadeur aussi d'Algérie en France en 2013 fo ka taa bila en 2017 la. France ka pion dan de don. Donc a kɛra Russie ka agent secret a kɛra Français fana ka agent secret. Donc mun don double cassette de b'a kunna. A taara kuma min fɔ Onina ka taa a fɔ ko ko Mali bɛ ka civils faga a yɛrɛ ye kuma min fɔ kalo kan dan parce que ale yɛrɛ ko k'ale ye kuma min RFI de da k'an ye 20 civils faga. O 20 civils min fagalen filɛ nin ye a b'i kunna a denmisɛnnin bɛɛ bɛ bɔ Algérie de. Olu de bɛ otages minɛ ka taa n'u ye sabu n'u ye i minɛ sisan k'i ka otage u t'i di ninnu de ma. N'u y'i di ninnu ma en ce moment tu payes 500 millions 400 millions 800 millions ça dépend. Nin denmisɛnnin kelen ninnu de bɛ mobile convoyer au compte de Yad Agali. Ni cɛ kelen de y'a ɲini anw fɛ kɔsa in na ko Yad est prêt à négocier avec l'autorité du Mali de Bamako. Ni cɛ kelen ni RFI y'a don ɲɔgɔn na
ko ouais ko yado kabe fait ka négocier mali nyemo ko yadi join on tu yadi donc yadi politiciens ko tokodi politiciens de ba do le ba ka ko politiciens de ni yadi jamane politiciens de yadi la jama so yadi te fouyi yadi te fouyi a yadi bemi yadi ye fanga fɛn sur politiciens de la jama jamana flene bibina ibe accord fait be signer dugo la mo be accord signer de ka kla ki ga leader les ennemis de la nation ka be éliminer la France en a fait les États-Unis en ont fait la Russie en a fait yitimini dugu nyama foyma mima accord do signer avec les bandits armés là pour éliminer tel est le cas de Ben Laden Ben Laden ga jama ka bla fena ka Ben Laden l'ambassade de la Russie en 1986, Joy attentat que Ben Laden créera Ben Laden mais franc États-Unis américains de Ben Laden qu'on fait américains ont pionnier qu'on au lieu de cas merci donc il est accord que ni moko borala il va faire Joy karafique super puissance Joy karafique FMBK moins dama pour implanter le terrorisme dans le Sahel c'est les Américains ou moko borala ou ya faire autant que les moko borala ou ya faire avec la complicité et la bénédiction de l'Algérie. Donc Mali ko nga accord signé di yebe ni che ngana fenfena kibi yere che dmambay est-ce que ba kalama yikumbe ni be éliminer kilin ala ma beni jamana nyamako namadi mena kuma mu fo Mali en 2004 2005 il y a de bora kuluba il y a de agali bora kuluba ani Amadou Toumani Touré kuma la etabali goshi ka I boro fle Amadou Toumani ka datanga bo départ doa jingto ka bo kuluba ibe abe jinga mo fami ve est-ce que ba kalama ibe o fen ka ba to accident kana Mali aéroport là ka kla kana avion ta kata jigi et Gao et Kidal plutôt Kidal encore Belgique fly yadita katani yadi Tezawaten ça s'est fait en 2004 et pour do Mali malafia au coffre de Abaïbara attaquer ni fin betou la nyon kata donc ibina mundi en yere de anga terrorisme alimentaire en yere de anga terrorisme la jama en yere de anga mouvement armé la jama parce qu'on a toujours négocié la paix donc Amar Benjamin min fleni meka kuma min fota dorete ni clean de nana fo ko yadi vin négocier ango yadi joy anti yadi ko do an bora ko non gono anti yadi do anti yadi pono an be min do ye bunteli di kadune ka banka to bolonya kili donc c'est pour vous dire que Bibina Malini moté ñogona foi te Tezawaten sur le peuple algérien qui réside là-bas Malini Algérie de ñogona awa fo tout à la sarakatala o dia ke Mali ke ka fali ke sugo be si Algérie Mali ke ka subo ibe sangaboda si Algérie da la kuma munedu ake na vonier téléphone ni téléphone sans raison ka ta pisi kurasa abiga téléphone ne fait Mali Madrika Mali frappe que le Mali en Bukuna en 20 jours de la le Mali a fait à peu près 78 frappes à Odeke chirurgicales moins d'1 millier de morts a Soukoya besigira Algérie faut Algérie era bora ka fo ko way ko ale ka mo do bina mi ko way ko mo tan saba mo juli sarala donc Mali ni Algérie population de ñogona Tezawaten c'est la raison pour laquelle maw nya farande ni mo mani yoro fele la nga émission temene ñemu foyi ngo Mali e feno installer Mali famo bu ka feno installer Tezawaten ngo Algérie be bosan ka wuli ka kuma ko une semaine ngo ya jayne bay ni mo ay tanga vidéo la janya kuma fa semaine dan temene ne ko aw be maya ngo Mali bi ka feno installer Bavard 373 ngo installation l'Algérie ne va jamais accepter parce que l'Algérie ko banadi c'est fini pour l'Algérie Algérie ko de bana donc bi Algérie bi ka ta résolution monta zone d'exclusion ko ko nyini e ko avion bebulu avion me Mali bulu e ko système de défense bebulu système de défense me Mali bulu nte jini kuma nte kuma a ko to be fa ko il faut sanctionner c'est une manière de sanctionner les risques autant de kabara ndion mais comment il faut Mali le Mali n'a pas le droit de veto au Conseil de sécurité mais il y a des droits de veto à la disposition du Mali le droit de veto du Mali ça va là asimitra Chine a droit de veto ko fara digitaka avec tout dit fla Chine B Irichibe Ambe augmana Irichita voter à contrôler jamais peuple une bonté dit quelle est une solution fura foi tala Mali disposition mi batale aw nyetala mun be Bamako lu nyetala mais Mali kele ke minon Algérie nyabala Algérie est kafo parce que la première base russe qui sera installée au Mali avec Tezawaten si Canada ni be ko ke ni Kidal ni ma Tezawaten ni yefoudi ni à partir de 15 ans Algérie ou se couture ka projectile frika Kidal bombardi pour bien sécuriser le nord du Mali il faut commencer par Tezawaten par la porte de l'ennemi. Donc c'est fini pour l'Algérie. C'est fini pour l'Algérie. Et résolution interne,
e bɛ ka fɛn fɛn fɔ e ka sɔrɔ su yɛrɛ Mali territoire kan e ɲinɛ n'o quoi e ko 20 civil mun sara mun b'a bali k'e yɛrɛ de m'a faga mun b'a bali parce que le peuple Tezawaten Mali peuple Tezawaten Alger c'est les mêmes populations mun b'a bali ko Algérie yɛrɛ ma ka mɔgɔw faga k'u su bila ka pour que galon ta ka da Mali la le Mali détient des preuves le Mali détient des vidéos on a aperçu les militaires, les soldats algériens sur le territoire mali, ils sont à Kaladou. Maron y'a fomia. Algérie sera sous mina, à bureau drone B, mais c'est qu'à publier mon cahier. Algérie sera sous bec à l'ou balma ou frère d'Armunta, Kanuta coup de mobile kono. Comment t'as d'autres frères que fait? Quand tu fraqué, ou t'as tout c'est pas calama. Mali est mobile intercepté. Oui, cligné. Frama kele mesdames ne dom na ngo mango Algérien et demsen ngomolu kono kana bla Tezawaten. 15 ambulances. Nous demsonu nabo Tezawaten Algérie nous bla Tezawaten Mali. C'est pour que foko ko Mali ka demsenu fa. Ani nimbe mise en scène yo. Nimbe prévu Mali renseignement bolo. Nimbe si prévu Mali bolo. Tezawaten nimbe on sa koya de là. Les résolutions ne vont nulle part. Ça ne va nulle part. Ça ne va nulle part. Atitarochi. Nye tchemi finane Amar Benjama. C'est un diplomate chevronné. Mais c'est un agent. Double agent de deux. Il a travaillé à Bargué Régis service de renseignement. Il était ambassadeur. Il a fait 4 ans à l'URSS de 1980 à 1984. Il fut encore ambassadeur d'Alger en France de 2013 à 2017. Il était le représentant de l'Algérie auprès de l'OTAN. Allez checker des doigts. Après ta famille défend, aïe galop mitré. Et ben ma préférable la roca a mes RFI de RFI galon de la bada. Quand il y a mes RFI de mais on a prévu des bambous. C'est pour cela ASC est plein de que y a rejeté. Rejeté là. Rejeté là. A tu sais qu'à étudier mouna. Parce que bibou joko ko Ukraine même mal nord là. Mais vous voyez qu'on a son code. Mais Ukraine aussi mal nord là. Ukraine même 113 éléments de B. Ils 113 Ukrainiens nana. Sur les 278 Ukrainiens. Aux 113 Ukrainiens, on a adoré là. On a des parce que les politiciens ont fait un génétique là. À Ben Alache Mali, politiciens de Rankou, manque un génétique là. Même à Kounia Fina. Donc, Temena, Domina Amadou Toumani Tourbeta contrat signé Ursula Kana. Avion ko Gelalien ko fait, ou Yokuza Amadou Toumani Tourla Watim dans 2009, Wati Nemafli. Ou bien 2010 de Nemafli, ou bien 2011 de Nemafli. Écoutez, Amadou Toumani Tourla Watim dans. En 2012, où il y a un soro. Est-ce que Bakalama général et Débriqué Soara, général de 6 ans, il est à la retraite. Où il y a un soro, lui, il était à l'extérieur, là-bas, à avion négocié Mali. Il y a un avion, il y a Amadou Toumani Tourla. Mais il y a un tchèque, il y a un boulot, Ukrainien, en avion bouli. Donc les Ukrainiens connaissent les coordonnées, ou bien Mali Limbedon. Tezawaten est d'Oro Fladi. Donc Mala sera quel n'est pas donné Tezawaten et Romfe. Au sera il est donné Algérie de Kassoka, Moumounu Kouloufé Kadjigi, Malika. En sans fait la ligne. À ligne coordonnée, Mouromimba donc a frappé Mali avion, Naka Malika vecteur aérien détruit. C'est les Ukrainiens parce que les Ukrainiens n'ont pas avion bouli. Mouro tenir roton. Ukraine n'a compté qu'à Foko, il se trouve bien que lui avait autant de services de là. C'est juste pour donner les coordonnées aux chasseurs algériens, aux chasseurs Mali drone Mali avion parce que le couloir doit être au couloir Kelim qu'on a là, les drones TPD, ou le venez de Yéliké, au Tezawaten est roché. Donc, couloir Kelim est bien, Mali drone venait de Yéliké Rom. Ukrainiens de Koumbe, Mali fait piloter au bord des bannes flènes. Au bannes pep. Aujourd'hui, fin croit mon entend en dado là qu'on y a fort. Donc, Tezawaten te refouillé défilé de béquilles. Défilé. Troubou me dougma drapeau beaucoup, tribune beaucoup, pépitre beaucoup. Va donc. Drapeau beaucoup, nous avons tribune fin de bratali. Défilé de Tezawaten 22 septembre. C'est une guerre, c'est un combat d'honneur. Tezawaten est honneur pour les Russes. Tezawaten est honneur pour les Maliens. Tezawaten est honneur pour l'ensemble des partenaires du Mali. Pour les Maliens dignes, Tezawaten est un honneur. C'est un défi à relever. À Benatamé Tezawaten, Minota, Banek, défi, la première base, le système de défense aérienne, mais installé Mali, du lourd avec Tezawaten. Alors, what il Algérie voit que lui, il a déjà perdu la phase. Algérie, très flac, ah, Bidim n'a pas un civil Sara. Les civils seraient des affaires parce qu'il y a un territoire sans fait. On a vu une incursion de l'armée algérienne sur le territoire malien. On a plainte qu'on a ASI là. Aïe, on a ASI plainte. Aïe, on a étudié. Avec l'Algérie, en compte. Au droit de veto, Bobomi.
Ni k'a yira k'a fɔ le Mali était en guerre mondiale. Mali bɛ guerre mondiale de la. C'est la guerre des alliés. N'Ala sɔnna ma maa min tɛ nin guerre ampleur dɔn i t'a dɔn. Mali ni maa si tɛ ɲɔgɔn na, Mali ni Algérie peuple de bɛ ɲɔgɔn na soutenu par l'OTAN. Mali terroriste tɛ yen, Yadi tɛ yen, mɔgɔ si tɛ yen, a bɛɛ nkalon. O de t'an k'u ma k'an ni Yadi ka ɲɔgɔn, an k'u ma ko ka Yadi yɛrɛ passer ma téléphone na. O ko Yadi, taar'u ye kuma min fɔ o la. U tɛna fɔ ko Yadi man kɛnɛ. Aya, mais Yadi ko kuma ye nkalon de ye o. Ça n'existe pas. C'est pour que Yadi est prêt à négocier. Nafa jumɛn b'o la? Et puis il faut que la photo ko Yadi dɔrɔn bɛ se ka kɛlɛ in ban, kɛlɛ in mana kɛ cogo cogo peuple tɔɔrɔ bɛɛ b'i yɛrɛ Yadi de kɔfɛ, vraiment an ka essayer ani Yadi ka kɔsa in na. U b'a kalama ne bɛ ka kuma min fɔ Algérie. Yadi a bɛ Algérie. Mais a bɛ min? A bɛ Algérie ya. N'a bɛ Algérie o kumana Nations Unies de ma mandat, CPI de ma mandat b'an nɔfɛ yan. U ka photo Yadi bɛ min? Ça va an bɛ fɛ k'u ɲininka min na u ka Yadi yɔrɔ yira an na dɔrɔn comme u yɛrɛ ko a don ta a bɔ ta. Chaque fois u bɛ nɛgɛ politiciens kunna quoi, u b'a fɔ ko i ni Kasabila négocier u bɛ mɔgɔ dɔ bila ka na k'a ka représentant. I n'o bɛ papier signé ko nkalon don. Négociation kuma tɛ nin na. Et puis anw tɛ Yadi dɔn yɛrɛ. Parce que transition fanga tɛ Yadi dɔn, politicien fanga de bɛ Yadi dɔn. A ka bɔ a ka girin olu de b'a dɔn. Yadi y'an ka nanfan de, Yadi ye an ka fɛn de. I denmisɛnnin bɛ ka dugu tɔɔrɔ, e kɔrɔba ma Mali musow ka sɛgɛn bɛ kɛ fu ye, o kumana Mali musow ye furu mun ye o bɛ kɛ fu ye. San 40 ani san 2 i bɛ ka jamana kelen tɔɔrɔ, Yadi bɛ ka jamana in tɔɔrɔ. O kumana Yadi kelen de ye den yan. Depuis a san 17 a bɛ nin ko in na fo Yadi san 70 ni kɔ bi. O kumana barika digi tɛ Mali la. N'an ye ɲɛ sɔrɔ dɔrɔn an ni Yadi ka négocier, yani ɲɔgɔn na Yadi ka négocier. Nin zen an mago bɛ Yadi yɛrɛ, ni Yadi yɛrɛ dalen don a yɛrɛ, Yadi k'i kunkolo bɔ. Yadi mana kɛ dugu min na n'an m'i bombarder de ka coup bɔ an na, ni Yadi yera mɔgɔ fɛ yen ko Yadi ko parce que an kun mago b'o de la quoi, an ko Yadi yɛrɛ bɛ yɔrɔ jumɛn, ma sɔn k'o yɔrɔ fɔ. N'u kun y'o yɔrɔ fɔ n'an kun ma dugu bɔ carte kan k'a bunti k'a kun ma tu. Wayi. Ok Boubou, an b'a ye k'a fɔ Mali problème na France ko fɛ Algérie kɔni cɛsirilen don kosɛbɛ. N'an ye frappe kɛ walima ni an ka armée bɛ ka wulikajɔ kɛ ka patrouille kɛ ani ka surveillance aérienne kɛ, Algérie bɛ wulikajɔ kɛ o ko la. An y'a ye k'a fɔ labanata in yɛrɛ la u taara n'o kuma ye fo Nations Unies na. Est ce que a ma se waati ye an ka Algérie lasigiden wele ka tiɲɛ f'u ye u k'u bɔ Mali ko. An tɛ mɔgɔ si wele, ne y'o de f'i ɲɛna, n ko an ni mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn na, an ni Algérie de bɛ ɲɔgɔn na. Non Algérie de bɛ guerre la o. Sɔrɔsi minnu bɛ Algérie de don. Maa ma bɛ ka fɔ Tezawaten Mali Tezawaten ko ye nkalon don ko ye Algérie sɔrɔsiw an n'olu de bɛ ɲɔgɔn na. N'an ye frappe fɛn kɛ suguya bɛ sigi Algérie. An kɔni b'u ka sɔrɔsiw tuma bɛɛ ka sɔrɔsiw b'a la ka sa. Mun bɛ an ka terroriste faga e bɛ taa sɔrɔ a mɔda sigi. O kuma o bɛ bɔ min? N'an ye terroriste kelen faga e bɛ sɔrɔ a mɔda sigi. N'o kuma na sɔrɔsiw bɛ bɔ min? Donc kuma min bɛ ka fɔ nin Algérie veut que Algérie de b'a la ka sa. Terroriste ko kuma ye nkalon ye. Mouvement armé ko kuma ye nkalon ye. A bila i kunna c'est l'armée algérienne qui a à 13 ans. Kuma y'o de ye. Ça y'a dadigi k'u la. Donc u bɛ na ni autorité politique, u bɛ na ni politique ma, u bɛ na ni nɛgɛ parce que résolution in bɛɛ ça c'est des dispositions politiques. An t'o lamɛn o. An tɛ résolution lamɛn o. E ka Kidali libéré ka to bolo ɲɛ kelen bɛ nin to ko résolution. A ka kɔrɔbɔ. C'est pour ça an ko a ma n ko an mago bɛ Yadi la n'a bɛ fɛ an n'a ka kuma. U ko Yadi an ko an ka Yadi yira an na. Ni Yadi kun yera mɔgɔ fɛ yen walahi i kun t'a ni si ta. Non ni i ka guerre kɛ siɲɛ kelen o man fisa ni nin ye. An tɛ taa yɔrɔ jan koyi. N'i ye Mali karalen ka mini bɛɛ réquisitionner k'a fɔ ko mini fɛn bɛ Kidali k'a y'a bɛɛ minɛ. A bila i kunna Mali b'a dɔn k'a fɔ k'a tigɛ bɛ kisɛ de kan. Sisi an bɛ Tezawaten armement min bɛ taa Tezawaten n'a tɛ taa Kidali parce que i ko don jugu ka jamana la Algérie y'an jugu de donc n'i ye mana cɛ o cɛ sigi base k'a fɔ k'i bɛ taa poste dɔ sigi Tezawaten i b'a fɔ ko Musa Tarawele ka waati a tun bɛ cogo min na 87 88 89 100 personnes 200 éléments ka t'o sigi Tezawaten o tɛ kɛ dɛ une base solide k'a sigi ka ɲɛsin Algérie ma n'an y'o kɛ an bɛ lafiya sisan carrément minɛn minnu bɛ ka taa a ka to n ka taa ban n'a taara ɲɛ bɛ da minɛn ninnu kan a minɛn kelen kelen bɛɛ bɛ se ka o tɛ fanga ya ni armée ye nin minɛ ka sɔrɔ ne ma taa a ye n baara kɛ seere tɛ ayisa n'u ye nin minɛ ka sɔrɔ ne yɛrɛ ma fɛn kɛ jɔn b'olu seereya jɔn de bɛna kɛlɛ in seereya ayi ne tɛna Kidali kɔni kan ne m'a f'i ɲɛna ko ne ta tɛ wuli Kidali yan. Ok Musa an bɛ taa. Waati kɔnɔ ko barika ne ni barika tɛ. Duuba an b'a laban ni LCI ye an y'a k'a fɔ gouvernement ye LCI ka k'u y'a fermer fɔlɔ pour 2 mois maa caman b'a la k'a fɔ yɛrɛ ko k'a datugu yɛrɛ définitivement yalama e ka hakilina ye jumɛn ye LCI. Wala ne tɛ foyi dɔn o dossier ninnu na koyi i b'a dɔn Faransiw ka téléso bɛɛ bɛ fa la bɛɛ bɛ ba la LCI de France 24 de TV5 nin bɛɛ ye baarakɛyɔrɔ kelen ni mɔgɔ de awɔ nin bɛɛ ye kelen de
mɔgɔ kelen don a bɛɛ mɔgɔ kelen tɔgɔ de tɛ kelen dɔrɔn n'o tɛ nin bɛɛ ye faransi ka kumada de nin bɛɛ terroriste ka arajoso ni teleso de faransi donc nin débat nin filɛ nin ye LCI yɛrɛ ala kana hɛrɛ yɛrɛ d'a ɲɛ la ne ka sira foyi t'a la tɔgɔ foyi tɛ LCI la aya an bɛ jɛmukan wuli nin kan funteni bɛ dɔɔnin kuma kuncɛ kuma bon vraiment n bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn k'a fɔ ma ko k'an bɛn waati wɛrɛ